Akateli, achekai, anokai. Ibe om nanani wa ibe om nanani anduye. Nyogote nyogomanda andilula, c'est de la qualité. Nyogote nyogomanda andilula, c'est le numéro 1. Sogononala, abe mana mana, halikene malala, abe mana mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé. Ukasi manko, c'est de la qualité. Andi baratelima, chenyuma, songo matemedia. Andi baratelima, telima, wadaka ditro. Sojo na la fiera, pentiri ke la fiera. Ibe om nanani Malion severa. Andi intérieur, indox, andi extérieur. Extox, songo matemedia do. Ani si mankol. Apara no kanyine, abeja teliala. Abika so nuya, songo matemedia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogo no tani, kene mata, abara no kanyi. Ibi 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 Tumani tuma dunya jamana bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kuma dunya gɛlɛyabaw kan wa o lajɛ ninnu kɛnɛ kan Mali bɛ ye a lajɛba ninnu bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan yala ko maa façon jumɛn de kan ka Mali jɔyɔrɔ fa ɲɔgɔnbɛn ninnu kɛnɛ kan o ɲininkali an bɛna olu jaabi di aw ma ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Kɛn yɛrɛ ye baara ye min bɛ kɛ sababu ye ka jamana ale yiriwa ale ni baarako gɛlɛyaw ka basili ta ka ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma yala ko muso ani denmisɛnw olu ka cɛsiri kɛn yɛrɛ ye baara kɔnɔna na ko o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dan sigi baarantanya gɛlɛyaw la wa olu jaabi an bɛna olu di aw ma ni kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye octobre kalo tile 24 san 2025 an bɛna min walawalaw ye sisan da in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila Advance TV Jabaramuso sanfɛla la télé min kɛlen don ka para caman bila ani télé tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na tuma ni tuma dunya jamanaw olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kuma dunya gɛlɛyabaw kan wa o lajɛ ninnu senfɛ faso Mali ale yɛrɛ fɛnɛ bɛ ye kɛnɛ kan ɲininkali ye min ye o de ye k'a yira k'a fɔ yala maa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka Mali jɔyɔrɔ fa ni ɲɔgɔnbɛnba ninnu kɛnɛ kan wa ka jaabi sɔrɔ ni ɲininkali ninnu na anw ka ɲininikɛlaw olu ye wulikajɔw kɛ u ye minnu sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmada aw fɛ. Ministriw, expert techniques ale ni fasodenw tɔgɔlakulu ɲɛmaw ka fara sifinnamaw tɔgɔlakulu ɲɛmaw kan olu ye maaw ye mun bɛ sugandi ka taa Mali jɔyɔrɔ fa dunya ɲɔgɔnbɛnbaw kɛnɛ kan a kɛra farafinagun kan yalima diɲɛ kelenya tɔnba hukumu kɔnɔna na wa ko ni ɲɔgɔnbɛn ninnu ye waati mun na kuma falenfaliw bɛ kɛ yaasa ka fɛɛrɛbaw sɔrɔ dunya gɛlɛyaw la ani an ka jamanaw kow la. N'i bɛ jamana kumabɔ déjà ni I taara k'i ka taga jamana kumabɔ o ye opportunité dɔ honneur dɔ ye e min ye jeune ye ni e taara e kan ka k'a dɔn fɔlɔ kun jumɛn na I bɛ ka taa ani fana I bɛ ka taa événement min na événement sugu jumɛn don. Ni actrice de la société civile ka fɔla maa mun bɛ taa jamana jɔyɔrɔ fa ni ɲɔgɔnbɛnba ninnu kɛnɛ kan ko o ye bonya min minɛn fali ye wajibi ye. Ne bolo mɔgɔ minnu kan ka Mali kumabɔ diɲɛ kobaw la jamajɛ kobaw la diɲɛ ɲɛfɛ olu bɛ ka Mali kumabɔ parce que mɔgɔ minnu bɛ taa Mali tɔgɔ la Mali gouvernement bɛ mɔgɔ minnu bila ka taga I bɛ taa sɔrɔ olu bɛɛ n'a ka kan olu bɛɛ b'a dɔn u kan ka taa min kɛ. Mali jɔyɔrɔ fali dunya ɲɔgɔnbɛnbaw kɛnɛ ka bibi in na ale mankan ka latigɛ bɛɛ lajɛlen ma ka sababu kɛ maa mun tɛ a minɛn fa ko olu mankan ka sugandi u ka taa kɛnɛ kan. Lasigiba minnu bɛ kɛ diɲɛ na a fan 14 bɛɛ ni maliyɛnw kan ka taa Mali yɛrɛ tɔgɔ labɔ ka taa Mali ka seko n'a ka dɔnko yira I b'a sɔrɔ waati caman u bɛ maaw bila maa minnu ni a man kan tɛ nka a dɔnniya t'u la. Ni du y'a ta ka lajɛ nin lasigiba ninnu na a b'a to an ka n'o y'a sɔrɔ sɛnɛ de don n'o y'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ minnu don a b'a to an ka mɔgɔw bɛ ko kuraw dɔn. Faso ka ɲi ka I jɔ a jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka se ka laseliw kɛ mun bɛ tali kɛ maa mun bɛ sugandi ka taa jamana jɔyɔrɔ fa dunya ɲɔgɔnbɛnbaw kɛnɛ kan. Ni kelen y'i ka jamana kuma sulu diɲɛ ɲɛfɛ a ka jugu dɛ
donc je pense que mɔgɔ minnu kan ka taa Mali représenter diɲɛ ɲɔgɔn ye baw la a kan ka kɛ mɔgɔw ye de minnu b'u ka domaine dɔn kosɛbɛ. Mali jɔyɔrɔ fali ni ɲɔgɔnbɛn ninnu kɛnɛ ka ale ye waati min i tɛ taa kuma i yɛrɛ tɔgɔ la fɔ n'a kɛra faso yɛrɛ ka hakɛw a n'a ka makamaw olu kɔkɔrɔma doli baaraw ye. Kunnafoni bɛ taa ɲɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ entrepreneuria féminin ni o ye musow ka kɛnyɛrɛye baara ye ko ale ye fɛn min kɛ sababu ye ka musolakaw olu ka yiriwa o sinsin wa o kɔfɛ min ye baarantanya kɔlɔlɔw ye ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ o de hukumu kɔnɔna na Madame Ajavia Koyi Maimuna Kulubali ale kɔni y'a ka wulikajɔw kɛ ka ɲɛsin sɛlabalo o de ma a bɛ mun kɛ o ko kɔnɔna na an ka ɲininikɛlaw Mamadu Jalo ale tari ɲɛmada a kɔfɛ a ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. Maimuna Kulubali n'ale ye kɛnyɛrɛye cakɛbaga ye min ka baara ɲɛsinen don sɛmara ani jɛgɛmara ma a y'a ka baarakɛkulu yiranna ani fɛnɛ a bɛ sɛw mara cogo min na a yɛrɛ ka du kɔnɔna la. Ni an ye sɛso filanan da la donc ni u bɔra sɛden marayɔrɔ la n'an b'a fɔ ma ko poussinière u bɛ dɔgɔkun 2 de kɛ une fois que dɔgɔkun 2 dafara yen an b'a kumaba woloma ka na n'o ye suru filanan kɔnɔ. Nin du kofɔlen ale kɛlen no yɔrɔ ye sɛmara bɛ kɛ min sanfɛ u kɛlen no ka fɛɛrɛw bila sen kan fɛn bɛ tali kɛ minɛnw na walasa sɛw ka daminɛ dɔgɔkun 4 fo ka se kalo 1 ani tile 15 ma u bɛ se ka mɔ cogo ɲuman na yɔrɔ la min labɛnnen don o kama walasa fɛn min ye u ka kɛnyɛrɛye baaraw ye ka se ka a tɔnɔ bɔ. Donc an ka sɛ baara bɛɛ bɛ kɛ sanfɛla la yan nɔ n'an ban'o la sisan an bɛ jigin n'a ye a ba yɛlɛma n'o ye sɛ jenini ye an b'o kɛ donc ne ka baara dɔrɔn tɛ sɛ mara ye n bɛ jɛgɛ mara fɛnɛ kɛ donc an bɛ jɛgɛ fɛnɛ kɛnɛ bɔ ani a wusuli. Maimuna Kulubali a y'a yira k'a fɔ nin baara ninnu ale ye nin daminɛ a bɛ san caman bɔ. Bon nin baara in hakilila daminɛla kabi denmisɛnninya wagati n tun bɛ sɛ mara dɔɔni kɛ so ani saga mara donc o tɛmɛnen kɔfɛ l'année 2020 hakili tɔ nana sigi baara in kan kosɛbɛ donc 2021 na baara in yɛrɛ nana daminɛ n'o daminɛna ni jɛgɛ mara ye donc jɛgɛ mara bɔlen kɔfɛ sisan 2022 la n nana sɛ mara daminɛ o sɛ mara o bɛ ka kɛ so mais jɛgɛ mara bɛ ka kɛ Siriwala n'o ye an ka ferme ye a bɛ ka kɛ yen. Fɛn min ye kɛnyɛrɛye baaraw ani cɛlasigi ni k'o fara ɲɔgɔn kan o sera ka sabati Maimuna bolo ni a cɛ ka dɛmɛ ye. Ne hakilila kɔni mɔgɔ caman ma faamu parce que entrepreneuriat mɔgɔw ma faamu entrepreneur ye ɲɔgɔn dɛmɛ de i yɛrɛ dɛmɛ bon n'an ma se ka o faamu gɛlɛya caman bɛ na je crois que a kɛra furucɛ ye o a kɛra gouvernement ye o a kɛra ONG ye o an kan ka musow dɛmɛ musow dɔrɔn tɛ ani denmisɛnninw pour que u ka se k'u yɛrɛ ta. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye kɛnyɛrɛye baaraw ye olu de bɛ jamana taa ɲɛ a ka kan fɛn min ye musow ani sifinnakaw olu ka dɛmɛ o sira kan Maimuna n'a ɲɔgɔnna caman olu de b'u sen don an ka jamana ale dunkafa sabatili la ani kɛnyɛrɛye baaraw ye ni k'u yiriwa an ka jamana kɔnɔ. Ni ne bɛ taa ni an ye kɛnɛya kunkanko kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ octobre kalo ni ale ye kalo kɛrɛnkɛrɛnlen n'a ɲɛsinnen don bonbana kɛlɛli ma n'a bɛ wele ko octobre rose ale hukumu kɔnɔna na Sal Aisha Fitness ale y'i k'a k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ lajɛ yɔrɔ dɔ ye olu kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔw sigi sen kan nin waati in na ka se ka u jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ta ni bana kɛlɛli la ka sababu kɛ nin salle kofɔlen in maaw ka fɔ la farikolo ɲɛnajɛ ka taa fara bilasiralikanw kan ko olu de bɛ kɛ sababu ye ka musolakaw kisi sinbon bana ma. Musa Ɲang ale taara i ɲɛmada a kɔfɛ a ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. Laadala Aisha Fit bɛ wuli ka jɔ kɛ octobre rose la ɲɛnɛmayali kan. Santiri musojɛkulu ni farikolo ɲɛnajɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan ye sin labɔ kɛlɛsen wuli f'u ka se bana kofɔlen in na. Cancer du sein message passeli de hukumu kɔnɔna la sport kɔnɔna la comme an b'a ye sport la a bɛ lancer a bɛ passer kosɛbɛ donc an fana ta cogoya de ye nin ye an bɛ kimono don ka gant don ka wele bila musow ma donc u bɛ ku o ku bɔ ka se ka cancer bɔ ka bin c'est cancer du sein parce que n'i ko cancer i bɛ musow de ko fɔ o de kama an y'a laɲini ka an sen don cikan in na ni an seko damayira ye. Dr Sise ka fɔ la sinbon bana sɛgɛsɛgɛli joona ko o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka musolaka caman kisi sin labon bana ma. Et quand on dit cancer, c'est lorsque sinbon bana bɛ wele ko kansɛri waati la banakisɛ bɛ carili daminɛ farikolo la n'a bɛ taa laban ka kuru sigi banabagatɔ sin na
o kama a ɲininen do musolakaw fɛ u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ kabiri u denmisɛnninma misalila kabiri u san 18. À l'âge de 18 ans, elle peut commencer à se palper de temps en temps le sein. Kadijatu Kante ye muso ye min sera ka kɛnɛya ka bɔ kansɛri bana la, wa a bɛ ɲɛfɔli kɛ musolakaw kan k'u yɛrɛ lajɛ cogo min na ani waati min na. Muso bɛɛ an k'an denw dege la, an k'an balimaw dege la, an k'an teriw dege la. Ni kalo labɔ nana yɔrɔ n'o surunyara sin bɛ lafa, sin bɛ dimi yɛrɛ, i b'a to yen fo n'o tɛmɛna tile 5 kɔfɛ o y'a sɔrɔ sin y'a forme normale sɔrɔ. Donc i ka duloki bɔ k'i jɔ ka dungaren ɲama k'i sin lajɛ fɔlɔ. Muso bɛɛ kan ka farisogo cogoya dɔn, o la ni changement nana dɔrɔn i b'a ye. Ni musolakaw ka fɔ la, farikolo ɲɛnajɛ ye kɛnɛya sinsin bere ye farikolo ni hakili la kɛnɛya la. Donc o kɔfɛ an y'a ye sport fɛnɛ ye a kɛlɛ a kunbɛla belebeleba ye min jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ. Oui, le sport est très important. Farikolo ɲɛnajɛ nafa ka bon kosɛbɛ sinbon bana kɛlɛli la, k'a sababu kɛ sinbon bana ale sababu dɔ ye bonya damatɛmɛ kojugu ye ni ale bɛ wele nanzarakan na ko obésité. Donc du coup le sport est vraiment un facteur protecteur. Ka fɔ ka d'a kan yɛrɛla sɛgɛsɛgɛli ka sin mɔmɔ kalo kalo ani farikolo ɲɛnajɛ ye wale ye min bɛ musolaka kisi sin labon bana ma. Ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye, an b'a ɲini an balakaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka t'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a waati la. An balimaw nin de bɛ taa ni an ye jamana kɔkanko kunkanko kibaruyaw la. Mamadu Jalo ale y'i taari ɲɛmada a ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. Ghana jamana kelen n'o ka fɛɛrɛw sigi sen kan ɲani san 2026 cɛ walasa visa électronique ni ko bila sen kan. Ni lase ninnu kɛra u ka minisiri mun sigilen do u ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye Samuel Oduzeto Ablaka ye. A y'a yira k'a fɔ ni laɲini ninnu bɛ tali kɛ walasa ka yɛlɛmaba don Ghana ale visa sɔrɔli la ani fɛnɛ ka kɛ sababu ye ka se ka nafasɔrɔ siraw ni k'olu yiriwa Ghana jamana ani diɲɛ jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni lase ninnu kɛra u ka ɲɛgɛnajɛba dɔ senfɛ n'a bɛ wele Mobex 2025 Akara dugu kɔnɔna la. Sudankaw fɛ yen nɔ UNICEF b'a yira k'a fɔ denmisɛnnin maa ba caman olu le kɔni balilen don balo la ka sababu kɛ kɛlɛw ye. Ni wagati laban ninnu na UNICEF maa ɲɛma danga n'o ye Ted Sheibani ale ye taama kɛ ka taa Khartoum jamana kɔnɔ walasa ka t'i ɲɛ da kow tagabolo kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min bɛ tali kɛ dɛmɛ donni na jamanadenw ma. Kabini san 2023 wagatiw kɛlɛw kɛlen don sababu ye ni ka gɛlɛyaba don dɛmɛ donni na Sudan jamana ma. O hukumu kɔnɔ fɛn min ye maa bayirika caman olu kɔni y'u sigiyɔrɔ bila kɔngɔ ɲɛsiranya ma. Furakisɛ min n'ale kun dabɔra COVID-19 ale kɛlɛli kama ɲininiw y'a yira k'a fɔ o jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya kosɛbɛ fɛn bɛ tali kɛ kansɛri bana ale kɛlɛli la. Ni lase ninnu kɛra Adam Giripin fɛ n'ale yɛrɛ ye ɲininikɛla ye. A y'a yira k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ nin fura kofɔlen ninnu na o bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka nɔgɔyada don kɛrɛnkɛrɛnnenya la kansɛri bana n'o bɛ maa minnu na ni ka olu furakɛ. Union européenne ale ni Egypte jamana olu ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ Egypte ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fɛn min ye bɛn ani kelenya sabatili la arabu jamanaw kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔ ɲɔgɔnnajɛ dɔ senfɛ Bruxelles u y'a yira k'a fɔ u bɛnale u ka bolodi ɲɔgɔnma ninnu na se fɛn min bɛ tali kɛ lakana fo ka taa se tungalataga mun bɛ kɛ kɔgɔji sira fɛ ni ko o bali ka taa Europe jamanaw kɔnɔna la. O baara ninnu bɛna kɛ sababu ye walasa fɛn min ye Egypte jamana ka se k'i jeniyɔrɔ fi maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ bɔ farafinna gun kan ni ka Europe sɛgɛrɛ ka se k'i kanga olu ni Europe cɛ walasa tungalataga kɔgɔji sira fɛ a bɛ se ka bali. I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya ka ɲini aw fɛ a ka wasa don nin telesoba in na ka sababu kɛ kunnafoniya dalafalen o de bɛ sɔrɔ nin tele in na k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ko Ala ka Mali lataa ɲɛ. Ibe om nanani ere wa ibe om nanani anduye nyogote nyogomanda andilula c'est la qualité nyogote nyogomanda andilula c'est le numéro 1 sokonona la abe mana mana halikene malala abe mana mana ke ukasima
encore, c'est recommandé. Okasima encore, c'est de la qualité. Anti Baratelima, Chejuma, Songo Damatemedia, Anti Baratelima, Telima, Wadaka di Tro. So don't know la fiera, Petiri Kelo la fiera. Ibe nana ni hera Mali hom severa. Andu intérieur, indox, andu extérieur, exdox, Songo Damatemedia do. Anisima encore. Abara no kanyine, abeja teliala, abika so nuguya, songo damatemedia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi, sogo no tani kene mata, abara no kanyi, ibi ibi